Ni tanganyini Allahu Ta'ala fe kabo shetana iblisa la'inu toroma. Bismillahirrahmanirrahim. Ayan sindi ni Allahu Ta'ala togo baraka mai. Tabi'u suratul Ma'idah. Suratul Ma'idah no fetugudo. Daku flana. Illa allazina kofona kera chenikelawe. Tabu. Chenikela minun tubira. Min qabli. Kakon. An taqdiru alayhim. Akanu kasuramu tegeta. Qalamu. Akadon. Allah. Kafo ala tigi. Ghafurun. Ala yafa masai. Mun ala behine. O kore anya fo ka koro kwa. Mais ama ahakamu de fo. Mɔgɔ minnu bɛ sira da mɔgɔw ɲɛ ka mɔgɔw faga k'u ka nafolo ta walima ka mɔgɔw ka nafolo pɔsiw la hali n'u ma ni bɔ ko o mɔgɔ ninnu ko fɔ n'a kɛra illa lezina taabu fɔ minnu sɔnna ka tuubi ka segin u kɔ ka sɔrɔ u ma minɛ an taqdiru alayhim yan'a a ka se u la kumana son don mɔgɔ fagala don mais a yɛrɛ nana sira ala ɲɛ a tuubira ka segin a kɔ ɔ k'o ka kadiya ye min ye parce que ni aya in yɛrɛ bɛɛ ma k'a kan tafsirikɛla dɔw ko aya in bɛ ka kuma kafiri muharibuw de kan dɔw ko la ko kafiri dama tɛ ko a bɛ ka kuma a kɛra kafiri a kɛra silamɛ ye muharibu bɛɛ muharibu de ye mɔgɔ min bɛ taa sira da mɔgɔw ɲɛ ka bin u kan k'u ka nafolow minɛ quoi bon ko a bɛ ka kuma u bɛɛ de kan i kɛra kafiri i kɛra silamɛ ye a bɛɛ de ko don o kumana olu minnu ye kafiriya ta olu taara min fɛ ni kafiri kɛra muharibu ye n'a tuubira ka segin a kɔ ka nimisa ka na don silamɛya la ko hakɛ foyi t'a kan a ti faga a ti salibu i n'a fɔ sulubu an y'o ɲɛfɔ aw ɲɛna ko i benbe i bolo kɛta k'i bolo kɛta i n'a fɔ nabila Isa u bɛ min yira k'o kɛra o la o bɛ k'i la quoi n'i minɛna o de bɛ k'i la aw y'u sɔn labu u ka faga walima u ka benbe walima u bolo n'u senw ka tigɛ kini bolo bɛ tigɛ ka numanze tigɛ walima k'u gɛn ka bɔ dugu la pewu kumana yunfaw min al-ard kɔfɛ aya in o kɔrɔ tɛ k'u gɛn ka bɔ dugukolo kan maa bɛ se ka maa gɛn ka bɔ dugukolo kan k'u gɛn ka bɔ dugu la ka taa n'u ye dugu wɛrɛ la ɔ mais habsuli Seydina Umaru de y'o don diinɛ kɔnɔ ka mɔgɔ minɛ k'a bila yɔrɔ dɔ la a tɛ se k'a se t'a yɛrɛ la n'an b'a fɔ a ma ko kaso o Seydina Umaru de nana n'o ye silamɛya diinɛ kɔnɔ mais u y'a fɔ minnu ko silamɛw don ko ni maa min tuubira yanni se ka k'o la alimami m'a sɔrɔ fɔlɔ ko tusqatu anhu kullu uqubati ko ukuba bɛɛ bi bɛɛ ka bɔ a kan min kun wajibiyara ala ka hakɛw la ukuba fɛn o fɛn kun wajibiyara ala ka hakɛw la n'ala ko a y'a bolo tigɛ min khilafin a y'a salibu walima a y'a faga tant que a tigi a ma minɛ a yɛrɛ de segira ka na ko ne tuubira ko o bɛɛ bi bin ka bɔ a kan nka taabolo dɔw ko ala ka hakɛw de bi bin ko mɔgɔw ka hakɛ ti bin ça fait nin kadiya in silamɛya kɔnɔ bɛɛ ma k'a ka fiyewu fankelen ko tant que a tuubira a nana ni nimisa ye ko ne segira n kɔ ka walejugu dabila n ti maa faa bilen n ti maa ka nafolo minɛ bilen ko n'a yɛrɛ nana n'o ye k'a sɔrɔ aw m'a minɛ fɔlɔ fo a yɛrɛ de nana a yɛrɛ di sariya la ko hakɛ bɛɛ bi bin ka bɔ a kan bon fankelen ko la ko ala ka hakɛ wajibiyalenw de bi bin a ye so bolo tigɛ o ye ala ka hakɛ ye ko o n'a ɲɔgɔnna de bi bin ko mais ko adamadenw ka hakɛ k'o ti bin ka bɔ a kan aha o tuma na ni tuubi ye k'a sɔrɔ a ma minɛ fagali bi bin ka bɔ a kan a ti faga bilen nka ko kisasu bi to a kan dɛ a nana ko ne tuubira ɔ sariya ko so bolo bi tigɛ min khilaf walima k'a faga ou bien k'a benbe o bɔra a kan mais min ko nin ye ne den fa ko o kisasu bi wajibiya kan ko waliyul amru bi jɔ n'o ye o ko n'a y'o ja o bi yafa n'a m'o ja a yɛrɛ bi faga tuubi ko t'o la parce que a sabatira ko a ye den fa k'o ka nafolo minɛ a yɛrɛ jɔr'o la sariya la waliyul
den ka ko bi mɔgɔ min bolo waliyul amr ko b'o bolo n'o ko a y'a fa a bɛ fa n'o ko a y'a to yen a bɛ to yen o tumana ko ala ka hakɛ de bɛ bɛn ko mɔgɔw ta ti bɛn wa in kana kad akhadha al mala wa lam yaqtul saqata anhu al qata' wa in kana kad jama'a bainahuma yasqutu anhu al qatl wa salbu wa yajibu daman al mal aywa n'a sɔrɔla a ye mɔgɔ de ka nafolo bɔ sa la nka a ma maa fa o tumana a y'a sen n'a bolo tigɛ o bɛ bin ka bɔ a kan nka n'a y'a fila bɛɛ fara ɲɔgɔn kan dun a ye mɔgɔ faga a ye nafolo ta ayiwa a yɛrɛ nana n'a yɛrɛ ye ka tuubi sariya ko k'a fagali min kɛ ubiyɛn k'a benbe o bɛ bin ka bɔ a kan nka a ye walifɛn min ta o sarali bɛ wajibiya kan mɛ ko nin ye Shafi'i taara nin sira in de fɛ parce que u tilala kojugu quoi nka dɔw ko la tant que mɔgɔ yɛrɛ de nana ko a tuubira ka sɔrɔ alimami m'a minɛ alimami ka sɔrɔ asiw m'a minɛ fo a yɛrɛ de nana a yɛrɛ di la yakunu li ahadin alayhi tabi'a ko maa si ka foyi tɛ tugu a nɔfɛ fi damin wala malin illa an yujada ma'ahu malun bi aynihi ko foni ko mɔgɔ min nana tuubi a nɔ ti minɛ ko a y'i ka maa fa a nɔ ti minɛ ko a ye maa ka nafolo minɛ ko foni min ka nafolo yɛrɛ yera a bolo comme a ye mɔgɔ dɔw faga k'olu ka mɔbili minɛ a tuubitɔ a donna o mɔbili kelen kɔnɔ ka na alimami fɛ yen alimami ko a ti faga a ti maa ka wari sara nka nin mɔbili in tigi dɔnnen don o bɛ d'a tigi ma a ko in ma nɔgɔn hali dɔɔni mɔnɛ b'a la dangaden kelen k'i ka maa fa o kana ko ale tuubira ne yɛrɛ kɔni bɛ taa Shafi'u ta in fɛ tari i m'a faamu de ayiwa a ko tuguni mɛ min yɛrɛ ye nin ko in bɛɛ gɛlɛya dɔɔni riwaya dɔ de sɔrɔla ka bɔ Ali ibn Abi Talib la Sayyidina Ali ka riwaya dɔ bɛ yen Harisatu ibn Yazid Harisatu ibn Yazid silamɛ dɔ kun don nka a nana muruti ka taa n'a yɛrɛ ye kungoda dɔ la u bɛ taa bi mɔgɔw kan a ye mɔgɔw faga a ye mɔgɔ caman ka nafolo bɔsi o nalen sa kitabutigi ko kharaja muhariban fasafaka dima'a wa akhadha al-amwala summa jaa ta'iban qabla an yuqdara alayhi a ye mɔgɔw faga a ye mɔgɔw ka nafolo minɛ mais a segira ka na tuubi ka sɔrɔ tɛgɛ ma k'a la a yɛrɛ de nana n'a yɛrɛ ye falam yaj'al aliyun radiyallahu anhu alayhi tab'atun la fi damin wala fi malin illa an yujada ma'ahu malun fayarudduhu ila sahibihi a y'a faamu a ye mɔgɔw faga a ye wali nafolow minɛ k'u dun mais a nana tuubi ko a nana tuubi ka segin a kɔ ko Sayyidina Ali y'a to yen Sayyidina Ali m'a jugé ko a ye maa fa a m'a jugé ko a ye wali nafolo bɔsi a ko comme a nana tuubi kaban ko tuubi bi wasa kɛ nka alimami caman ma taa o sira fɛ mais nin na Tɔbari fana kumana nin kan ni Sayyidina Ali ta in kan o kɔfɛ Durul Mansur o juzu sabanan page 70 o fana kumana nin yɔrɔ in kan Sayyidina Ali ta in u bɛɛ y'o de ta bon wa ninnu fila ye o de fɔ k'o walawala mais o kɔrɔ tɛ u taara o fɛ quoi mana mazabu ko de don n'a sɔrɔla a y'a yɔrɔ faamu a yɔrɔ kuma ka ca dɔɔni bɛɛ ma k'a kan fikiw sira kan bɛɛ ma k'a kan fikiw sira kan na o kumana i k'a dɔn mɔgɔ mana juguman kɛ n'i seginna i kɔ ala ye yafa masa de ye a bɛ hinɛ na يا أيها الذين آمنوا أو مؤمن والمانيارا اتقوا اتقوا الله عيسرا على وابتغوا أكنينك إليه كان علما الوسيلة تمزرلا وجاهدوا أكجهادك في سبيله
ala ka diinɛ dɛmɛni na لعلكم lahala n'aw y'o kɛ tuflihuna a kunna bi ja a ko cogo di يا أيها الذين آمنوا aw mɔgɔ minnu ko a dalen bɛ ala la ittaqullaha a ye sira ala ɲɛ sa dɛ sira ala ɲɛ kɔrɔ de a ye ala ka danw bonya n'ala ko min man ɲi a y'o to yen n'a ko min ka ɲi a y'a seko ko la na وابتغوا إليه الوسيلة wabtagu a ka ɲinini kɛ ilehil wasilata a ka yɛlɛyɛlɛ ze ɲini ka na ala ma el wasilatu bi maana sira min b'i surunya ala la ibtagu ilehil wasila a ye fɛn ɲini min b'aw gɛrɛ ala la kumana foyi ti jɔn gɛrɛ ala la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ka tɛmɛ i yɛrɛ ka baara kan foyi ti jɔn gɛrɛ ala la foyi ka tɛmɛ jɔn yɛrɛ ka baara kan kumana wasila o ni mɔgɔ minnu ye fɛn diw ni ala cɛ a bɛɛ de ye kelen ye wasila de kɔrɔ ye fɛn min b'i se ala ma sira ko i ka sira dɔ bɔ dɛ sira min b'i gɛrɛ ala la sira dɔ bɔ sira min b'i gɛrɛ ala la o kelen bi ka n'i ye jumalumufidi yɛrɛ lajɛ o kelen bi ka paji 200 ni kɔ o kelen bi k'o de dilan ni aya kelen in kama ka kuma i bɛ taa sɔrɔ hali a kɔnɔ a ɲɛ dɔw tɛ kelen ye bilen parce que olu dusulenba de don minnu ye wasila kɛ k'a fɔ alakira zoronɛli don ala yɔrɔ walima an ka walijuw don ni ala cɛ i ka hɛrɛ kɛ bon u y'o de ta olu dimina kojugu tuma na sa o kɔni kɛra an ka taa ye bon wasila kɔrɔ tɛ o dama ye wasila ka ca o kama aw minnu ko a dalen bɛ ala la a y'a jija ka kama don ani ala cɛ kama don man ko jɔn ni ala cɛ hali sisan aw bɛɛ bɛ se ka kama kiriya ni ala cɛ a bɛ se ka kɛ i bɛ taa sɔrɔ sisan aw dɔ bɛ an n'a balima dɔ kɛlɛlen don a tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ a bɛ layidu ta ala ye ala nin kuma in mɛnnen ala ne ye kama don ye nin jɛ n bɛ bɔ yan sisan n bɛ taa an balima nɔfɛ n bɛ taa an siw la ye hali ni n ka kɔrɔ a ye n bɛ taa balimaya dilan n'i y'o dilan a bɛ fɔ o ma i ye wasila kɛ o wasila in i b'a garder fo ka t'i sa n'i ɲɛ gɔnna yɔrɔ o yɔrɔ ala wele n'a ye ala wele n'a ye o de ye wasila ye ibtagu ilayhi wasila walimuso b'i bolo tulonkɛ la a bɛ hakɛ to i ko ala ne ye nin kuma in mɛn ala a fanga bɛɛ n'a a se bɛ n ye maa tɛ n'a cɛ ala nka n y'a to i kama bi a fɔ o de ma wasila wasila mɛ anw y'an ta kɛ min ye seko mɛ seko fana bɛna kɛ a bɛ kɛ wasila ye o ni setanɛ seko tɛ fo maa min siranna ala ɲɛ ka ala bato ka kɛ ala fɛ i bɛ wasila don i ni ala cɛ ko mana gɛlɛya i bolo i b'i ka motonin ta walima i b'i ka nɛgɛso ta walima i b'i ka duurunin ta ko n bɛ taa n ka alimami namakiri fɛ sabu n b'a dɔn a bɛ siran ala ɲɛ n bɛ taa a ka dugawu kɛ n y'ale kɛ n ka wasila ye ni ala cɛ sariya la o ye wasila dɔ ye o wala bien o de ye ne s'a fɛ yen o de ye ne s'a ma n dalen don a la hɔrɔn don silamɛ don hasidi tɛ n'o b'i ni maa o maa cɛ n'i taara dugawu ɲini a fɛ n'a y'a kɛ ala bɛ sɔn mɛ a bɛɛ bɛ dépend mun na mɔgɔ yɛrɛ ka wasila de ka bon a bɛɛ ye ko dɔ to ala ye ko dɔ kɛ ala ye ɲuman kɛ o de ye wasila ye ka gɛrɛ ala la i n'a fɔ a tɔgɔ ye di faraw tigi ninnu minnu faraw datugura minnu da ashabul kahf ayi ashabul kahf tɛ dɛ ashabul ghar olu ta kɛra min ye mɛ bɛɛ y'i ta fɔ ko n'a sɔrɔla min kɛ mɛ ka ɲuman kɛ k'o k'a fɔ fara bɛ dayɛlɛ bɛɛ y'i ka ɲumanw fɔ fara ma dayɛlɛ o tuma na o de ye wasila ye ni fɛn bɛ min ni ala cɛ ni bɛ fɛn bɛ min ni ala cɛ o tuma na an yɛrɛ bɛɛ bɛ se ka fɛn giriya ni ala cɛ an bɛɛ k'an jija an ka fɛn dɔ kiri an ni ala cɛ min b'an surunya ala la n'a gɔnna dɔrɔn e b'o jira a la
onge parce que ni nana ni carte bi kun ni nana ku bi do nu ku ti do bi gringi ka carte bo afle no kero ba fo teme o mana anga carte yi de anga carte na gelera anga sama ka bo ka fo ala afle kumana foi to sama jogo ko aba janto na ni jogo cena maya cena ni ala cena ni mo ko cena an bi nin kɛlɛ de la mais bɛɛ b'a dɔn bi an bɛ cogo min na bi jogo ko banna pewu mais a ti ban parce que ala ka tiɲɛ ti ban dɔw de bi ban na dɔw b'a minɛ mana ala ko ibtagu ilayhi alwasilata a ye tɛmɛ sira ɲini ka na ala yɔrɔ fɛn min b'a surunya ala la a batoliw la ani baara ɲumankɛ la wa a bɛ se ka mɔgɔ don a n'a cɛ fana voilà mɔgɔ bi don o ye wasila ye dɛ kira y'an ka wasila ye an karamɔgɔw y'an ka wasila ye an bangebaa ɲumanw y'an ka wasila ye an teri ɲumanw y'an ka wasila ye an ka baara ɲuman fana y'an ka wasila ye voilà wajahidu ayiwa a ka jihadi kɛ fi sabilillahi ala ka diinɛ kɔrɔ fi sabilihi ala ka sira kɔrɔtali kama a ye ibtigaw wasila kɛ ka na ala ma o kɔfɛ fana a ye jihadi kɛ ala ka o sira in kɔrɔtali kama n'o ye silamɛya ye mais n'i ko jihadi dɔrɔn bamuru de bɛ jigin dɔ kɔnɔ wa bamuru bɛ jihadi la mais bamuru jihadi bɛɛ tɛ bamuru ye jihadi dɔ ye an filɛ o kɛnɛ kan mɔgɔ dɔw bɔra fɔ yɔrɔ jan ka na sigi yan k'u bɛna ala ta lamɛn o ye jihadi de ye parce que juhudu nafsi don ni u ye ni de kɛlɛ k'a bɔ fɛn dɔ la diyagoya la ko an ka nin bila k'a bɔ sunɔgɔ la ko an ka wuli hakili y'a fɔ a ye ko an bɛna taama yɔrɔ min kɛ a ka jan dɔɔnin dɛ ko non an b'o de kɛ mana a ye juhudu dɔ de kɛ pour que ka se yan o ye jihadi dɔ de ye min jahada o kumana fo an ka faamu jihadi arabukan yɛrɛ kɔrɔ tɛ a ye maa fɔ a ye jihadi arabukan kɔrɔ tɛ a ye kɛlɛ kɛ jihadi arabukan ye ko a ye sɛgɛn a ye a cɛsiri ala ka diinɛ kɔrɔtali kama kumana o cɛsiri a bɛ se ka ɲɛ bamuru ka yala a bɛ se ka ɲɛ nafolo ka yala a bɛ se ka ɲɛ taama ka yala a bɛ se ka ɲɛ tilekɔrɔla ka yala a bɛ se ka ɲɛ sanji yɛrɛ ka yala nin bɛɛ ye jihadi ye fina lanahdiyannahum subulana minnu cɛsirila ni ala ka diinɛ dɛmɛni na ni ala bɛ n'u bila an ka sira kan naam laala n'a sɔnna ka tugu nin sira in ko a kunna bi ja naam i k'a dɔn mɔgɔ minnu sa n'olu kafiriyara n'i ye dugumakolo fɛn bɛɛ kɛ a n'o bɔɲɔgɔnko wɛrɛ ka fara a kan k'u k'u yɛrɛ tila n'o ye lahara ɲankata la an to k'u bila minhum a ti minɛ u bolo wa ɲankata bɛ jahanɛmɛden ye alimun min ka girin ala kana s'a ma inna lezina kafaru ala ko mɔgɔ minnu kɔni y'u kɔ don ni ala ma ala ko a to i ma sɔn ko n'a sɔrɔla fɛn o fɛn bɛ dugukolo ka sanu ni wari ni hɛrɛ la ko a bɛɛ kun y'u ta ye i ka tila k'a bɔɲɔgɔnko wɛrɛ fara a kan ka di u ma k'a fɔ k'o kɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ na lahara ɲankata gɛlɛya la k'u b'a kɛ koyi ko nka ko ala t'a minɛ c'est à dire diɲɛ fɛn bɛɛ ka k'u ta ye i ɲɛ bɛ sangaso minnu i ɲɛ bɛ sanu min na i ɲɛ bɛ wari min na k'o bɛɛ ka kɛ jahanɛmɛden ta ye lahara kafiri ta ye k'a ɲɔna wɛrɛ fara a kan k'a fɔ ko a k'a kɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ na ka diɲɛ o bɛɛ kɔ jan ko ale kana jeni ko a bɛ diɲɛ bɛɛ kɔ ko nka a ti minɛ a bolo lahara gɛlɛya bɛ se c'est à dire foyi tɛ yen min ka bon adamaden bolo i b'a don i n'a cɛ a ye lahara gɛlɛya t'o la o hali yɛrɛ bɔtɔ diɲɛ na yan ka taa lahara ni fɛn o fɛn b'i bolo n'a bɛ se k'i kɛ ka wula se yan i b'a bɛɛ di mais jami'an yunjihi i y'a ye an yɛrɛ nɛgɛ kow bɛ ban wallahi kow bɛ ban dɛ pewu pewu ala k'an da banko ɲɛ ala k'an da banko ɲɛ lahara ɲankata man ɲi naam
ولهم عذاب أليم wa ɲangata b'u la lahara o ka gɛlɛn yuriduna janɛmɛden b'a laɲini أن يخرجوا k'olu bɛ bɔ من النار tasuma na وما هم k'a sɔrɔ olu ma kɛ بخارجين bɔbaga ye min tasuma kɔnɔ ولهم wa b'u ye janɛmɛ kɔnɔ ye عذاب ɲangatara muqimun o badabadalen tɛ n'o kuranɛ y'a ban o aha an bɛ nin de fɔ kuma n'a ɲamina cogo o cogo n'i sera kuranɛ ma i bɛ taa fɛɛrɛ ta ale t'i yɛlɛmɛ o i bɛ don janɛmɛ na ka bɔ o ne kɔni bɛ min dɔn kana don sɔsɔli de bɛ yen dɔw ko n'i donna janɛmɛ na ko i bɛ tila ka bɔ y'a dɔn o hadisa caman bɛ yen an yɛrɛ ye wajuli caman k'o la an ka wajuli tun bɛ kɛ ni daga ye kula kibari de ye o fi zikiri jannati wa dari nabi ne ma da la yɔrɔ bɛɛ daga ye la nabi ma bi durusi Isa Kante ale y'a bɛɛ durusi ya bon janɛmɛden yɛrɛ bɔ yɔrɔ o walanda yɛrɛ ka di cogo min na u bɔtɔ janɛmɛ na mais an nana faamu kɔfɛ ko ja mɔgɔw ti bɔ koyi ko yɔrɔ fila de bɛ Ala bolo janɛmɛ ye alijinɛ sabanan tɛ yen u ko f'u ka sabanan dilan k'o kɛ arafu ye an y'a sɔrɔ ja hali alijinɛ den bɛɛ tɛ arafu sɔrɔ arafu ye alijinɛ baligɔn de ye bɛɛ t'i yen sɔrɔ surufatiw don i bɛ don alijinɛ na ka ko bɛɛ kɛ i t'i yen sɔrɔ an y'a sɔrɔ o ye alijinɛ ye o tɛ janɛmɛ ye ayiwa o tuma na an y'a dɔn sabate sisan Ala ko cogo di yuriduna an yakhruju minan nari ko janɛmɛdenw b'a ɲini k'u bɛ bɔ janɛmɛ kɔnɔ wa ma hum bi kharijina minha ko k'a sɔrɔ u ti bɔ dɛ u ti bɔ wa ɲangata b'u ye muqimun a dumɛnen de don a ti jɔ dɛ k'a fɔ a ye dɔ kɛ ninnu na sa a y'u bila dɔɔni la bal muqim bilali t'a la na a ko so cɛman ani so musoman a ye tigɛli kɛ u fila bɛɛ bolo la sarado fɛn kama u yɛrɛ u fila ye o baara min kɛ ɲangata don ka bɔ Ala yɔrɔ i k'a dɔn Ala masaba don Ala ka kiti cɛ ka ɲi Ala ka kiti cɛ ka ɲi na wasariku wasarikatu a ko so cɛman ni so musoman a y'u fila bolo tigɛ a ka n'u bolo to yen dɛ a y'a tigɛ n'u nana sara de don u fila ye baara min kɛ o sara de don ɲangata don ka bɔ Ala yɔrɔ Ala ye masaba ye a ka kiti ka ɲi dɛ o kɔrɔ ye ale Ala ma fɔ ka bolo tigɛ k'a ti hinɛ dɛ a y'a dabɔ a kama de so bɛ mɔgɔ jigi tigɛ so bɛ mɔgɔ jigi tigɛ koyi Ala ka n'an jigi tigɛ o tuma na Ala ko ni so minɛna cɛ don muso don ko a y'a bolo tigɛ na k'Ala n y'a dabɔ ɲangata de kama ka d'a kan mais ne Ala bɛ n ka jɔn dɔn dɛ tuma na Ala ma bolo tigɛ fɔ hinɛ ntanya kama Ala ye bolo tigɛ fɔ de tari mɔgɔw na lafiya ni an ye bolo kurunin kelen ye ko o kɛra so na so tɔw bɛ siran o tuma na bolo kan ka tigɛ nafolo joli la o kuma de fana cayara kojugu Ibnu Zubair kɔni Ibnu Zubair kala a b'a fɔ fɛn ma cogo di kiridan min bɛ kɛ ka ɲi sɔgɔbɛ Ibnu Zubair tun bɛ bolo tigɛ fɛn na min valeur tɛ tɛmɛ kiridan kan Abdulayi Ibnu Zubair kira ka sahaba dɔ don ale tun bɛ bolo tigɛ fɛn na ɲi sɔgɔbɛ kala min valeur man bon ye tant que i y'a su suɲɛni mana ye fɛn o fɛn na n'o sabatira so kan hali ni kiridan ɲɔgɔnna don a b'i bolo tigɛ nka dɔnnibaaw ye ɲɔgɔn sama hakɛ la hakɛ joli de bolo ka kan ka tigɛ caman ni 100 o 100 don 60 70 bɛɛ taara ko
a ti tigɛ fiyewu fɛnna min ka dɔgɔ ka tɛmɛ rubu dinari kan rubu dinar min ka dɔgɔ o ye rubu dinar de kɔrɔ ye dinaru kelen tilalen 4 ye sanu dinaru o tilalen 4 ye o tilancɛ kelen o mana bɛn nafolo kasabi min kan min ka dɔgɔ o ye bolo ti tigɛ o la ko a caman taara o de fɛ han walima ni maa ye minɛn suɲɛ minɛn min valeur bi se rubu dinari ma bolo bɛ se ka tigɛ o de la nin ye Abubakar ka kuma ye Seydina Umaru ka kuma ye nin Usmana ka kuma ye nin Ali ka kuma ye nin olu bɛɛ kɔni bɛnn'a kan fɛn o fɛn n'a valeur ti dinaru tilancɛ 4 n'a bɔ rubu dinar dinaru tilancɛ 4 na fɛn o fɛn valeur t'o bɔ ko adamaden bolo man ka tigɛ o nɔfɛ nin ye ninnu ka mɔgɔ 4 ka mazhabu ye wa ni nin fana ye Umar bin Abdul Aziz ye o fɔ Awza'i fana taara o sira kelen fɛ Shafi'i ale kɔni ale ma taa olu ka sira fɛ ale ko a y'a minɛ an ba Aishata la ko a y'a fɔ Alakira ko el-qat'u fi rubu dinar fasa'ida ko bolo bi tigɛ de rubu dinar la walima n'a yɛlɛnna o sanfɛ Bukhari nana n'o ye Muslimu nana n'o ye Shafi'i fana ka kitabu nana n'o ye a ka musnadu musannafu sharhu sunna o fana nana n'o ye wa ani fɔlɔ ninnu bɛɛ ye hakili kelen ye quoi nka Musa Abusa o y'a minɛ ka bɔ Maliki la o fana y'a minɛ Nafi'u la k'a minɛ ka bɔ Abdullahi ibn Umaru la Abdullahi ibn Umaru ko Alakira ye bolo tigɛ sallallahu alaihi wasallam ko ka so bolo tigɛ fɛnna min valeur ma tɛmɛ dirhamu 3 kan k'o kɛra ale ɲɛna ayiwa Seydina Umaru denkɛ de ye nin fɔ ko Abdallah ko Alakira ye mɔgɔ so bolo tigɛ fɛnna ko a valeur ma tɛmɛ dɔrɔmɛ 3 kan dirhamu 3 yɔrɔ dinaru ko kuma b'o la kumana ko a bɛ tigɛ fɛnna min ka surun o ye dɛ mais o kuma in fana Bukhari tilala k'o fana sabati fɔlɔla mɔgɔw ta in k'a fɔ bolo ti tigɛ fɛnna fo n'a sera rubu dinari ma fasa'ida walima a ka ca o ye Bukhari y'o fɔ mais sisan tuguni ko kira ye bolo tigɛ fɛnna min ma tɛmɛ dɔrɔmɛ 3 ɲɔgɔnna kan Bukhari fana tilala k'o fɔ Muslimu yɛrɛ y'o fɔ ayiwa an ye musannafu min fɔ fi sharhi sunna o fana y'o fɔ a bɛɛ nana n'a ye a yɔrɔ kelen la minnu ko a bɛ tigɛ fɛnna min ti o bɔ ani minnu ko a ti tigɛ fɛnna fo a ka s'o ma u bɛɛ Bukhari ye nin fɔ Muslimu y'a bɛɛ fɔ a bɛɛ bɛ Muslimu ni Bukhari de kɔnɔ kumana figutigiw mɔgɔw b'a fɔ ko figutigiw ta ye arawu de ye u hakilila tɛ figiw ye figutigi ye mɔgɔ kamana gannen bi min ta sisan bolo ti tigɛ foyi la so bolo ti tigɛ foyi la fo n'a sera rubu dinari ma fasa'ida n'a cayara Bukhari ko ten mais ale Bukhari kelen fana ko tuguni ko Alakira ye bolo tigɛ fɛnna min ti tɛmɛ dɔrɔmɛ 3 kan nin fila bɛɛ nana o kumana sisan fiqhu karamɔgɔw ka baaraw bɛ na yan de olu de b'a lajɛ sisan min mana kɛ arjahu ye u bolo min mana kɛ arjahu ye u bolo u b'u ka baara kɛ o sira kan alors ni maa min ko i bɛ fiqhu karamɔgɔw dɔgɔya k'i b'olu kɛ kuma lankolon fɔlɔ ye k'u bɛ dɔ fɔ bi sini u bɛ dɔ wɛrɛ fɔ o ye manamanakan de ye o parce que u bɛ dɔ mɛn bi sini u bɛ dɔ wɛrɛ mɛn o sini u bɛ dɔ wɛrɛ mɛn ninnu ye baara kɛ o y'a sɔrɔ Bukhari ko tɛ ninnu ka baara kɛra o y'a sɔrɔ Muslimu ko tɛ ninnu ka baara kɛra o y'a sɔrɔ musalawul ahadisi ko tɛ ninnu ka baara kɛra o y'a sɔrɔ tamyizu ko tɛ nin ye bɛɛ ye kɔsa in na ko nalenw de mais imamu ninnu ka baara kɛra ka sɔrɔ Bukhari tɛ a fa tɛ a ba tɛ alors o kumana olu ye hadisa min sɔrɔ min saharuw bolo n'u dara o la u caman ye u ka binaw k'o de kan bon mais dɔ wɛrɛ ye dɔ ye nin fila bɛɛ Bukhari ma fila bɛɛ fɔ sisan rubu dinar ani salasa darahima
a bɛɛ nana Bukhari kɔnɔ a bɛɛ nana Muslim kɔnɔ bon mais est-ce que a papier de bɛna di alimami ninnu ma wa a papier ti di u ma u b'a ɲini de peut-être dɔ ka ɲinita fɔlɔ taara bɛn salasa darahima in ma o y'a ka fɛn sigi o kan mais nin ta taara urubu dinar de ye o y'a ka fɛn sigi o kan mais et après peut-être min ye salasa darahima ta o tilala ka taa urubu ye mana baara fila de b'a bolo a b'u fila lajɛ ni min sahara yɔrɔ a b'o ta mais a bɛɛ kɔni b'a la mais ko kira so bolo tigɛra kira tile la sɛfan kelen kama sɛfan bayida sɛfan mais u bɛ tila k'a ko sɛfan min don ko an ka nin sɛfan in dɛ ko nɛgɛ fɛngɛ sɛfan dɔ de kun don a dilanlen don komi sɛfan fɛngɛ k'o de don mais a fɔra sisan ko Ibn Zubairu kun bɛ bolo tigɛ kirida valeur la ça fait n'a fɔra i y'a suɲɛ kɔni k'a jɔr'i la dɔrɔn ale b'a tigɛ mais ko bolo yɛrɛ tigɛra hablu la cɛsirijala silamɛ dɔ ye silamɛ dɔ ka cɛsirijala suɲɛ cɛsirijala kama o y'a bolo tigɛ Bukhari nana n'o ye fil hudud Muslimu fana nana n'a ye a ka kitabu kɔnɔ a b'a fɔ yɔrɔ ma ko el hudud sharu musannafu fi shari sunna o fana nana n'a ye a ka juzu 10 na page numéro 314 bolo tigɛra jurukisɛ damana mais u ko sa waqila la yuqtaw yadun fi samaratin mu'allaqa ko bolo ti tigɛ jiriden la lonen na i n'a fɔ sisan i nana se nemuruba foro kɔnɔ ou bien en tout cas i nana jardin kɔnɔ e kɔni y'i ta kɛ bɔrɛnin b'i bolo e b'a a fɛnw joint ka k'a kɔnɔ i taara minɛ jardin kɔnɔ jiri lonen bɔli la ko bolo ti tigɛ o la ayi parce que o b'i ye siɲɛ caman mɔgɔ min kɔni bɛ taa da nɔgɔ foro kɔnɔ suɲɛni na ni kɔngɔ tɛ fiyewu fɛn caman man kan k'o bila o la parce que hali ni bɔrɔ yera a bolo ti tigɛ peut-être a t'an bɛ somɔgɔw ta de ta kɔngɔ bɛ somɔgɔw la a bɛna to sama so o tuma na ko bolo ti tigɛ yiri dulonnen na mais minnu ye dulonni fara a kan dulonni kɔrɔ ye so min na dulonnen bɔ ka taa très généralement ka taa dun de mais ne kɛlen ka n ka jabi bɔ k'o gosi k'o chercher n ka bɔrɛw la o mana y'i kɔrɔ i bolo bi tigɛ dɛ parce que o bɛ taa feere de o tuma na e tɛ tɛ dumuni ko ye o tuma na o de la u y'a fɔ ko jiri dulonnen a bɛ faamu kosɛbɛ o tuma na jiri dulonnen na ko bolo ti tigɛ hali n'i minɛ n'o na i bolo ti tigɛ nin ye Imam Maliki ko ten a nana n'a ye fana a ka muwata kɔnɔ hududu la kitabul hudud wa ma yajibu fihi alqat'u bolo tigɛ bi wajibiya fɛn minnu na Imam Maliki nana ni nin yɔrɔ in ale fana ka taabolo ye nin n'a sɔrɔla a bɛ faamu o tuma na ko ni so ye suɲɛni kɛ nin ye sariyatigiw kumakan ye sisan ni so ye suɲɛni kɛ siɲɛ fɔlɔ la a kinibolo bi tigɛ ka dan kɔɲɛkuru la nka n'a tilala ka suɲɛni kɛ siɲɛ filanan na a numanzen bi tigɛ kinibolo bi tigɛ n'a ye suɲɛni wɛrɛ kɛ numanzen bi tigɛ nka o ye numanzen ye sen o fana bi tigɛ seliji ta yɔrɔ la nka u ye fɔnkɔɲɔgɔnya kɛ sariyatigiw fɔra ɲɔgɔn kɔ iza saraka salisan n'a ye suɲɛni sabanan kɛ dun o kumana sariyatigi sɔn caman fa zahaba aksaruhum u la sɔn caman taara sa ko a numan bolo de bɛ tigɛ n'i ye kini bolo tigɛ n'a ye suɲɛni wɛrɛ kɛ a bɛ numanzen tigɛ n'a ye suɲɛni wɛrɛ kɛ o ye sabanan ye u fɔra ɲɔgɔn kɔ ye u ko numan bolo de bɛ tigɛ sisan summa iza saraka rabi'an n'a ye suɲɛni kɛ siɲɛ naaninan na don tuqta'u rijluhu el yumna o kumana kinize bi tigɛ summa iza saraka ba'dahu shay'an yuhbasu
o kumana n'a ye suɲɛni wɛrɛ kɛ nin bɛɛ kɔ bolo fila tigɛra sen fila tigɛra a ye suɲɛni duurunan kɛ ko a b'a minɛ k'a don kaso la ko fo a ka tuubi ka taa bange a yɛrɛ k'a fɔ tiɲɛ na n tɛ suɲɛni kɛ bilen n'a sɔmina ko a tuubilen don a bɛ sɔrɔ ka labila o kumana nin de ye huwa ma ruwiya an Abubakrin Siddiq nin minɛna Abubakar Siddiq la wa huwa qawlu Qatadata b'o sira kan wa bihi qala Malikun alimami Maliki ko ten wa Shafi'i ani Shafi'i mais u nana n'a ye tuguni ko sariku ni suɲɛnikɛla ye suɲɛni kɛ ko a b'a kinibolo tigɛ ko n'a ye suɲɛni wɛrɛ kɛ a b'a numanbolo tigɛ n'a ye suɲɛni wɛrɛ kɛ a b'a numansen tigɛ o kumana n'a sen n'a bolo bɛɛ ko a sen n'a bolo bɛɛ de bɛ tigɛ ko ni darukutuni nana ni nin y'a ka sunani na Tabarani fana nana n'a ye wa Shafi'i fana y'a fɔ a ka kitabu la min bɛ wele ko Majma'u Zawaidu wa Albani ko hadisa in ye wulibali yɛrɛ ye Albani ko ten nka jama dɔ taara ko ni suɲɛni sabanan kɛra sen ni bolo tigɛlen kɔ ko tigɛli wɛrɛ tɛ kɛ bilen n'i ye so kini bolo tigɛ hali bi a ye suɲɛni wɛrɛ kɛ a b'a numansen tigɛ ko n'a ye suɲɛni wɛrɛ k'o kɔfɛ k'a sɔrɔ sen kelen ni bolo kelen tigɛra ko tigɛ yɔrɔ wɛrɛ tɛ yen bilen dɛ ko a bɛ minɛ de ko minɛna ka bɔ Ali ibn Abi Talibi la ko Ali ka waati la u ye so dɔ minɛ a ye suɲɛni kɛ min kɛ u y'a kini bolo tigɛ a ye suɲɛni wɛrɛ kɛ u y'a numansen tigɛ a tilala ka minɛ sabanan na u k'u bɛna a bolo tigɛ ko Seydina Ali ko non ko inni la astahayi an la ada lahu yadan yastanjiya biha wala rijlan yamshi biha ko so minɛna a bolo tigɛra a sen tigɛra kɔfɛ a ye suɲɛni wɛrɛ kɛ u k'u bɛna a bolo tigɛ Seydina Ali ko non ko wallahi ale bi maloya ka jɔn dɔ bila bolo t'a bolo k'a yɛrɛ saniya ɲɛgɛn kɔnɔ a bɛ bolo kelennin to a la ye a k'o ka k'a yɛrɛ saniya ɲɛgɛn kɔnɔ parce que peut-être ni sariya ko k'a tigɛ sariya b'a fɔ ka fɛn min tigɛ a b'a tigɛ dɔrɔra dɔ de kama ni dɔrɔra wɛrɛ min ka jugu o ye a bɛ se ka bila o fana kama parce que n'i ye so bolo fila tigɛ a kɛra hɔrɔn dɔ de ka doni ye mɔgɔ min tɛ so ye so bɛna k'o de ka doni ye Seydina Ali ko ale bɛ maloya ka buna adamaden dɔ bila ko bolo t'a bolo k'a yɛrɛ saniya k'o la u kana a bolo tɔ kelen tigɛ sen t'a bolo fana ka taama ko non a bɛ fɛ bolo kelen ka to a bolo a k'a yɛrɛ saniya a bɛ fɛ sen kelen ka to a bolo a ka déplacer parce que n'o ma kɛ dɔrɔn a bɛna kɛ dɔ kungo ye o fana n'i y'a ye i b'a ye o ye tiɲɛ yɛrɛ ye a bɛ kɛ dɔ ka doni ye ayiwa ni na akhrajahu Abi Shayba fil musnafi musannafi fɛngɛ tɔm 9 juzu 9 page numéro 509 Turkmani fana nana n'a ye a ka kitabu la min bɛ wele ko Jawharun Naqi a b'a ka Jawharun Naqi la ten fi raddi alal Bayhaqi o matubu'u al-matubu'u min as-sunan a b'o fana kɔnɔ a tɔgɔ ye di a juzu sekina page numéro 274 mana so bolo bi tigɛ n'a ma t'o la sen bi tigɛ ayo ko n'a ma t'o la bolo dɔ in bi tigɛ n'a ma t'o la sen dɔ in bi tigɛ n'a ma t'o la u bi minɛ ka taa don kaso la mais kaso kɔni Seydina Umaru de y'o sinsin silamɛya kɔnɔ kaso kun tɛ diinɛ kɔnɔ Seydina Umaru de ye kaso don silamɛya kɔnɔ n'a sɔrɔla a bɛ faamu naam nekalan o dabɔra ɲangata de kama ka da so kan ka bɔ Ala yɛrɛ yɔrɔ na
ala ye masaba ya ka kiti cɛ ka ɲi dɛ فمن a ko mɔgɔ min sa تاب ne tuubira من بعد ظلمه i ka jurumu kɛlen kɔfɛ وأصلح i tilala ka ɲɛni kɛ فإن الله i k'a dɔn ala يتوب ala bɛ tuubi dɛ عليه a tigilama kan إن الله i k'a dɔn ala غفور yafa masa do rahimun ala bɛ hinɛ nin ye tiɲɛ ye dɛrɛ a ko cogo di فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح ni maa min tuubira jurumu kɔfɛ maa min sɔnna ka tuubi an y'o de fɔ o mɔgɔ si tɛ yen ko jurumu t'i la mɔgɔ si tɛ yen ko i tɛ fili mɛ fili b'a la sɔn hɛrɛma ye min ye ni ko y'i sɔrɔ i seginna ala ma ko ala n bɔra la jɔn kunnandi ye nin de nka k'i yɛrɛ nɛgɛn arakan fila k'o bɛ jurumu yafa walimuso b'i bolo walinafolo b'i bolo i ka sinji tigɛlen don i nɛgɛnna i nɛgɛnna mana ala ko faman taaba ni mɔgɔ min kɔni sɔnna ka tuubi min baadi zulmihi tɔɲɔli in kɔfɛ ka bɔ sonyɛni na wa aslaha k'i ka baara cɛɲɛ wa aslaha i ye min tiɲɛ k'o dilan n'a bɛ se ka dilan a dɔw bɛ dilan a dɔw tɛ se ka dilan dɛ i ka ala minɛ ka ala yafa deli o ka fisa i ka taa fɔ dɔ ye ko ne tun y'i ka wari suɲɛ nka n bɛna baara kɛ k'a sara ayi i b'a la wa aslaha ka kɛ ɲɛnikɛla ye fa inna allaha yatubu alayhi ala bɛ tuubi a tigi kan inna allaha ghafurur rahim ala ye yafa masa ye hinɛ masa don naam ألم تعلم alam taala muhamadu e m'a dɔn wa أن الله k'a fɔ ala min filɛ nin ye له ملك السماوات kabakolo fanga tigi don wala ardi ani dugumakolo يعذب من ala bɛ maa ɲangata يشاء ni maa min y'a ja ويغفر ala yɛrɛ bɛ yafa لمن maa yɛrɛ ma yasaawo ni maa min y'a ja والله ala tigitigi على كل شيء fɛn bɛɛ kɛli kadirun o ka nɔgɔn ala ma ya ayuha rasulu يا أيها الرسول ya ala ka kira لا يحزنك الذين mɔgɔw ka ko ka n'i tɔɔrɔ يسارعون minnu bɛ ka k'u teliya في الكفر ni ka don kafiriya la من الذين ka mini mɔgɔw la قالوا u dabara ko آمنا k'olu limaniyara بأفواههم n'u kumakan ye ولم تؤمن قلوبهم ka sɔrɔ u dusukun ma limaniya ومن الذين هادوا wa mina lezina a bɛ mɔgɔw fana na o minnu kɛra yahudiyaw ye سماعون mɛnnikɛlaw la للكذب galo mɛnni na سماعون mɛnnikɛlaw do لقوم ka bɔ e muhamadu yɔrɔ la ka kɛ mɔgɔw ye آخرين min ye yahudiya jama ye لم يأتوك u tɛna e muhamadu ma abada يحرفون u الكلمات bɛ kumakan de yɛlɛma من بعد مواضعه a bila yɔrɔ dɔw la يقولون u b'a fɔ إن أوتيتم هذا ko ni u ye nin d'aw ma فخذوه a ko minɛ muhamadu bolo وإن لم تؤتوه nka n'u ma nin d'a ma فاحذروا a y'a kɔlɔsi u la ومن يرد الله فتنته n'ala ye balawu jiginni kɛ mɔgɔ min kan dun فلن تملك له من الله شيئا i tɛ se ka foyi kunbɛ ala bolo o tigi la أولئك o tigilamaw الذين olu de ye mɔgɔw ye لم يرد الله ala m'a kanu أن يطهر قلوبهم ko a b'olu dusukun saniya لهم في الدنيا Ab- خزي malo b'u ye diɲɛ na yan ولهم في الآخرة wa a b'u ye lahara do fana عذاب ɲangatara azimun min ka bo a ko cogo di يا أيها الرسول ya e muhamadu لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر mɔgɔw ka ko ka n'i tɔɔrɔ ko ye minnu bɛ ka teliya ka don kafiriya la u ka n'i tɔɔrɔ na الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم minnu k'u dabara la ko an ye limaniya jɔn ye k'a sɔrɔ a ka haramuya diɲɛ na o dusukun ma sɔn ya min b'an yɛrɛ kan a bɛɛ ye nin kelen de ye kira ka jama na kisi nɛɛma b'a ma n'a ye fɛn dɔ fɔ silamɛw ye sisan a yɛrɛ bolo nin de ye mumini jamaw ye min b'a fɛ a b'a f'u ye mɛ an karamɔgɔ yanni dugu ka jɛ a jugu bɛɛ b'a mɛn a jugu bɛɛ b'a mɛn a jugu bɛɛ b'a mɛn
nin de di kira sɛgɛn kojugu o mana parce que a n'an ta ti kelen olu ka waati ye jihadi de kafiriw labɛnnen don u bɛn'u kɛlɛ silamɛw fana b'u labɛn mais silamɛw ka position réelle yɛrɛ o de bɛ di juguw ma kira sɛgɛnna koyi mais ni kɛlɛɲɔgɔn y'i ka force dɔn dɔrɔn fo n'Ala y'i dɛmɛ k'a fɔ n'an bɔra aw mɔgɔ damadɔ ka aw dogo ni kuluda in na yan beretigiw ka na yan tamatigiw ka na yan marifatigiw aw ka to bɛɛ kɔfɛ plan bɛɛ dira k'a ban silamɛ bɛɛ de sigilen don kira b'u cɛ la u bɛ ka kɛlɛ labɛn mais n'u bɔra yen dɔrɔn jugu bɛɛ b'a mɛn ko kɛlɛ bɛ kɛ tan de surɔ ne kun degunnen don dɔɔni ko dɔw kɛcogo kama n da don o la yan ne bɛ ka o lakali sanfɛ surɔ i kɔrɔ yan dɛ mais ne wulila dɔrɔn an karamɔgɔ n y'a sɔrɔ kunnafoni bi fan bɛɛ fɛ Mamadu mɔgɔ minnu bɛ ka u teliya ka don kafiriya kɔnɔ u ka wale ka ne tɔɔrɔ kabini mɔgɔw la minnu ko anw dalen don Ala la n'u dabara ye k'a sɔrɔ a ka haramuya limaniya kelen t'u dusukun na ani mɔgɔ minnu kɛra yahudiyaw ye u bi nkalon dɔrɔn de lamɛn o kɔrɔ ye nkalon u bi nkalon de lamɛn ka taa tigɛ ko kira ko ten u bi kira ka kumaw ta a fɔcogo la ka taa yɛlɛmɛ k'a lakali cogo wɛrɛ la k'a ko ten k'a sɔrɔ a m'o fɔ u bi nkalonjuguw de lamɛn u bi mɔgɔ wɛrɛw lamɛn wala u mana Muhamadu yɔrɔ la fiyewu u bɛna kuma de yɛlɛmɛ ka bɔ a bila yɔrɔ la sabu Tawureta kɔnɔ n'i ye jɛnɛya kɛ i bɛ farala kɛru mais o ye Tawureta ka hukumu de ye i y'a dɔn waati t'an bolo ka don o yɔrɔ kɔnɔ n'o tɛ a yɔrɔ ka gɛlɛn parce que silamɛ fankelen dɔw ko abada lezi arajɛmu tɛ silamɛya kɔnɔ k'a fɔ k'u ka jɛnɛyakɛla farala kɛru k'a tɛ silamɛ diinɛ kɔnɔ abada bon tiɲɛ na a kuma a ma nɔgɔn dɛ hali dɔɔni yɛrɛ a ma nɔgɔn mais ni waati dɔ sɔrɔla an bɛna don a yɔrɔ kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko nɔgɔman tɛ parce que a tɛ yen mais hadisaw jɛlen don hadisa jɛlen minnu ko kira k'u ka jɛnɛyakɛla muhsinu farala kɛru mais kuranɛ aya jɛlenw bɛ yen k'a fɔ ni mɔgɔ kɛra muhsinu ye azabu min bɛ d'a kan k'o tilancɛ de bɛ da jɔnmuso kan a y'i jɔ yɔrɔnin yɛrɛ la bani fa iza husinna o kɔrɔ ye di elmuhsanat o de ye mɔgɔ ye min furula cɛ ma o tuma na n'u ye furu kɛ dun a kalan furu kɛlen kɔ n'u ye jɛnɛya kɛ o tuma na min ka kan ka da hɔrɔnmuso kan k'o tilancɛ de bɛ da jɔnmuso kan o tuma na n'o y'a sɔrɔ hɔrɔnmuso ta ye fagali ye saya tilancɛ bɛ yen o tuma na hɔrɔnmuso ta ye diɲɛya 100 de ye o tuma na o tilancɛ ye 50 ye o bɛ di jɔnmuso ma o senna n'u donna furu la a kuma ka gɛlɛn nin ti a waati ye k'a walawala mais a hadisa wɛrɛw bɛ yen a walawalaliw bɛ yen k'a fɔ fagali tɛ silamɛya la mais à toute façon a kun bɛ yahudiyaw de ka livre la k'a fɔ mɔgɔ bɛ farala kɛru n'o tɛ a t'anw ka kuranɛ kɔnɔ ça c'est sûr farala kɛru kɔni hadisaw de bɛ yen u b'o fana ɲɛfɔ ko kiiti dɔw bɛ yen o bɛ boli komi ko nasu yɛrɛ bɔra yen yarɔ o ye kabako da ye o kaida de nalen don sisan k'a fɔ kuranɛ aya dɔ bɛ yen a baara bi kɛ nka aya yɛrɛ tɛ kuranɛ kɔnɔ mais a kiiti wɛrɛ bɛ yen a sɛbɛnnen don kuranɛ kɔnɔ mais a sɛbɛnni in yɛrɛ tɛ baara kɛ nka a kalan bɛ yen o tuma na c'est-à-dire nin fɛn kura ninnu de nana sisan pour que dɔrɔn wo minnu bɛ yen ni karamɔgɔw tun y'a kɛ ɲɔnini ye
ni jugu sera ka fɛrɛ silamɛya ma u bolila k'u bɛna finikolon don o wo de la quoi o tuma na diyagoya i bɛ tɔgɔ kura da diyagoya i bɛ fɛn kura fɔ an b'o yɔrɔ de la bi c'est à dire ɲinɛn tun kɛra silamɛya kɔ parti de taara silamɛya yɛrɛ filila yen bɛɛ bɛ ka k'i ka parti de labɛn mais silamɛya tora yen o tuma na jugu y'a da tile la k'i sigi k'a filɛ u y'a kunkolo yɔrɔ dɔw tigɛ k'a bolo yɔrɔ dɔw tigɛ k'a sen dɔw tigɛ kumana u nana bɔ a kalama ko jiri yɛrɛ ben dɔ don n'u ye kumana bɛɛ wulila sa an ka nin sɔri yan o de bɛ yen bi walahi o de bɛ yen bi non n'i bɔra dɔw kalama a man ɲi o kana bɔ a dɔw kalama dɛ ni c'est à dire kɛ bɛ silamɛya kɔ bi a ɲɛ tɛ se ka fɔ u ko hali dolonin minnu filɛ an ka misiri sanfɛ fɔlɔfɔlɔ misiri o misiri o tun bɛ kalo ni dolo de kɛ yen ani fɛngɛ fanga kɔnɔnsogoni fa mais an karamɔgɔ o talen bɛ bi ka kuma o kan k'a yira silamɛ yɛrɛw de ye bolisɔnnaw ye boli yɛrɛ de yera silamɛya la u bɛna nin dalilu ye ka na nin dalilu ye bilahi bi sɔgɔmada in na fo ka taa se heure dɔ ma u ni an ka karamɔgɔ dɔ cilen bi ɲɔgɔn na a ma diya dɛ mais a ma se o bilahi chrétien ninnu ni silamɛ dɔ a ma se fiyewu bilahi a ma se bon mais anw t'o dɔn kɛ anw ɲɛ bɛ ɲɔgɔn de la ka tasuma da ɲɔgɔn kan yan mais u bɛ ka kira yɛrɛ de ka kiraya nkalontigiya min b'a yɛrɛ kuranɛ yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye fiyewu wuli kelen bɛ o de kɔ bi mais u n'an ka karamɔgɔbaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ f'u hinɛ bɛ don i la walahi hali sɔgɔmada in na muso dɔ donn'u ka diinɛ na ka bɔ silamɛya la pewu bilahi parce que maa o maa b'u lamɛn n'Ala ma far'i kan a man ɲi parce que an ma cɛ ma sɔrɔ fɔlɔ ka i jɔ u fɛ k'o sera ka mɔgɔw hakili sigi a tɛ yen u ye kuranɛ durusi k'a ban pewu silamɛw ka hadisa si tɛ yen min t'u kunkolo la silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kumatɔ kerecɛnkɛ fɛ i bɛ fɛ k'a fɔ non ko i filila a bɛ sin k'a nimoro n'a fɛn bɛɛ d'i ma ko a tɛ fɔ tan bilayi bon mais anw bɛ ɲɔgɔn kan yan a ye wuli ko ye denmisɛnninw a y'aw cɛsiri a ye recherchew kɛ kunfɛ ko bɛna ban diinɛ na pewu an fa y'a fɔ n ye o bɛna bila dalilu bɛna kɛ terre à terre de i ka dalilu filɛ n ka dalilu filɛ dalilu tɛ fɛn o fɛn na o bɛna bin a ye fanenikɛla ninnu to yen aw k'a cɛsiri silamɛya bɛ khataro la dɛ a bɛ juguw bolo naam o tuma na o yahudiya ninnu de nana sisan yuharifuna al-kalima o don wa min ba'di mawadihi o tuma na tawureta kɔnɔ ala ye fɛn minnu bila yen u b'o dɔw bɔ a nɔ na u b'a fɔ mɔgɔw ye o tuma na ni nin dira ma k'o minɛ komi ko in ye min ye u ka mɔgɔba dɔ de ye jɛnɛya kɛ mɔgɔba dɔ ye jɛnɛya kɛ mankan wulila ko k'a farala kɛru yahudiya ninnu de ye mɔgɔw ci k'u ka taa kira ɲininka ko kira parce que u tun t'a dɔn ko kira bɛna farala kɛru ko fɔ quoi tuma na peut-être kira bɛna gɔɲɛ ko de fɔ o la maaba ninnu gɔɲɛ ka kɛ k'u gosi u ti fɛ u ka faga o mɔgɔ ninnu nana alakira yɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam ka n'a fɔ ko u nana k'i ti ɲininkali kɛ ni jɛnɛyakɛla minɛna ko mun kan ka k'i la u y'o ɲininka o ko min kan ka k'i la o y'a sɔrɔ ala y'a ɲɛfɔ kira ye kaban kira ko mais a t'a yɛrɛ ka tawureta kɔnɔ tan wa u ko ayi komi a kuma ka ca n tɛna don fɔ ye quoi kira ko n y'a ɲɛfɔ yan dɛ ko cɛ nana kira ye ko a kana ni tawureta ye ko a k'a dayɛlɛ cɛ y'i bolo da o yɔrɔ kan k'u ko cɛ y'i bolo bɔ yen o tuma na u ye aya kalan ko n'i minɛna jɛnɛya la yahudiyaw ka sira kan i bɛ farala kɛru de bon o tuma na u y'o de fɔ ko ni kira ye farala kɛru ko fɔ k'u kana sɔn dɛ yaquluna in utitum haza ni nin giri dira aw ma n'o ye gɔɲɛ bugɔli ye fakhuzuhu a k'o minɛ nka n'o ma d'a ma fɔ fagali fahazaru a kana sɔn dɛ wa man yuridillahu fitnatahu ni ala ye mɔgɔ min ɲini n'a ka fili ye ko a b'i fili k'i tunu
falan tamlika lahu min allahi shay'an o tigi tɛ se ka foyi kunbɛ ala k'o latigɛ la na ninnu kɛra mɔgɔw de ye ala ma kanu fiyewu ka mɔgɔ minnu dusukun saniya k'olu de ko don bɔnɛ b'u ye diɲɛ na yan wa ɲangata b'u ye lahara ɲangata min cɛ ka jugu ala kan'a s'an ma sama'una mɛni sɛbɛ kɛbaw don galonguru ye wa dumuniba kɛbaw don surafɛ ye n'u nana ye muhamadu yɔrɔ la i ka kiiri u ni ɲɔgɔn cɛ aw walima yɛrɛ i k'i kɔdi ka b'u ma wa n'i y'i kɔdi u ma fana u ka tɔɔrɔ tɛ se k'i sɔrɔ n'i ye kiiri yɛrɛ tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ i ka kiiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni laadiriya ye i k'a dɔn ala mɔgɔ si tɛ na ala bɛ maa tilennenw de fɛ sama'una mɛnnikɛla waanɛw de don lili kɛzi bɛ galonguru ye wa baara si t'u la diɲɛ na ka kiiri nafolo minɛ k'a dun ka galo kɛ tiɲɛ ye n'u nana ye muhamadu yɔrɔ la i ka kiiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sariya la silamɛ tɛ se ka kiiri tigɛ kafiri ni ɲɔgɔn cɛ parce que e ka sariya t'i boli kafiri kan nka ni kafiri yɛrɛ de seri i ma ko n ka kiiri tigɛ yamaru b'i bolo i k'a tigɛ silamɛya sariya la aw n'o m'i diya yɛrɛ a'rid anhum i k'i kɔ di ka b'u ma wa n'i y'i kɔ don ka b'u ma fana o tɛ se ka tɔɔrɔ foyi s'i ma nka n'i ye kiiri tigɛ dun i ka kiiri tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni tiɲɛ ye dɛ i k'a dɔn ala bɛ mɔgɔ laadiriw de fɛ ani mɔgɔ tilennenw